sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Kuyate. An balimaw aw ni sɔgɔma k'aw ladɔnniya ka fɔ k'aw sɔgɔlen don ni waati in na. VOA Bambara tabale turukala kan 102.0 Bamako. A y'aw bisimila. Bi octobre kalo tile 31 o ye don ye min dira MINUSMA kɛlɛkɛcɛw ma ni ka Mali jamana bila pewu. Nga ni waati in na a ko ɲaw bɛ bolo jumɛn kan sabula ka 4 bɛ yen minnu ma di Mali sɔrdasiw ma fɔlɔ. Kidal Simbo la an bɛna Kidal sigidala maa dɔ ka seereyaw lamɛn. Kidal lahalaya kan ni waati in na kunnafoni daminɛna. Burkina Faso ni Mali jamana y'a yira k'u y'u boronɔ bila bɛnkan sɛbɛn na ni Rusi jamana ye yaasa ka centrale nucléaire jɔ a jamana kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ. Nga kalo kelen kɔ kunnafoniya bɛrɛ tɛ ka di maaw ma o ko la. Kɛlɛ min bɛ Hamas Palestine jamana na o kɛla sababu ye ka bɔlɔlɔ siraw tigɛ Gaza kabini jumadon. Israel ka mugujuguci dɔ yɛrɛ senfɛ. Ameriki jamana ale kɔni y'a laseli kɛ kunu k'a ye Israel lafasa ni ka internet segi ko kura ye Gaza marabolo kɔnɔ. Farikolo ɲɛnajɛ okumu kɔnɔ bi an bɛna kuma nɛgɛsoboli kan Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ. Ɲɛbilaw olu de filɛ ninnu ye. Yani k'u walawala an ka taa daji balawe fan fɛ yaasa ka fiɲɛ dɔɔni bɔ an senkɔrɔ. Cɛ fara muso kan makɔrɔ ani denmisɛnw an b'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo aw sigiyɔrɔw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi ye tarata ye octobre kalo o tile 31 san 2023. Aw tulo bɛ aw balimamuso Mariam Kuyate de kumakan na ni waati in na ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako. A y'aw bisimila. N y'a laseli kɛ kunnafoni daminɛna bi octobre kalo tile 31 MINUSMA kan ka Mali jamana bila pewu n'o yɛrɛ sɛbɛntiyala Mali marabagaw fɛ. Nga ɲininkali yɛrɛ min bɛ senna ni waati in na u dagayɔrɔ minnu kan ka di Mali woromasiri taabaw ma ni Kidal b'o fɛ o bɛɛ ma di u ma fɔlɔ yaasa ka faamuyali caman sɔrɔ Kidal lahalaya kan ni waati in na. Modibo Dambele ale sela ka Sidi Amar la sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ. Kidal sigidala den don an ka jɛ k'u lamɛn. Kidal marala MINUSMA sɔrɔdaso minnu bɛ Kidal u tilala o kɛra tila fila ye quoi. Kelen tagara an ka dɔw ma se ka taga fɔlɔ sabula mobili minnu kan kan k'u ɲini minnu kan kan ka bɔ Gawo ka taa Kidal ka sɔrɔ sinu ka minɛnw ta u ma se ka bɔ Gawo parce que Mali gouvernement fana ma autorisation d'u ma u bɛ se ka u ka pankuru ninnu bila sanfɛ cogoya min na minnu bɛ se ka u ta ka na Kidal ka na n'u ye Gawo walasa u ka se ka segin u sigiyɔrɔ la. O problème de b'u dara bi donc u ma se ka bɔ Kidal donc u bɛ yen nɔ fɔlɔ nka fɛɛrɛ bɛ ka ɲini walasa u ka se ka bɔ yen nɔ. E ko fankelen taara minnu taara olu ye jɔn ye? Minnu taara olu ye contingent tchadien ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko MINUSMA yɔrɔ min filɛ nin ye Dialhok u tɛ yen nɔ bilen donc minnu tun bɛ Dialhok olu tun ye tchadien sɔrɔdasiw ye donc olu ma se ka autorisation sɔrɔ ka panni min kɛ sa olu ko k'u bɛ dugumasira de minɛ donc u kelen ka se dugumasira minɛ minnu bɛ Kidal fana bɔra Kidal ka t'u kunbɛn sira la olu ɲɛ da Gawo ka u sera ka ban yɛrɛ bon minnu bɛ Kidal olu ye Guinéens ye ani Béninois donc olu de ma se ka taa fɔlɔ nka fɛɛrɛ bɛ ka ɲini walasa u ka se ka taga. An bɛ nin wagati min na Kidal Mali sɔrɔdasolakaw sera Kidal wa? An bɛ se ka min fɔ o la Mali sɔrɔdasiw ma se Kidal yen nɔ fɔlɔ nka u bɛ ANEFIS bɛɛ b'a dɔn ka ale ni Kidal man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ donc kilomɛtiri 110 de b'u ni ɲɔgɔn cɛ donc u ma se yen nɔ fɔlɔ nka pankuruw bɛ ka yɔrɔ lakɔlɔsi tuma bɛɛ mais nka u ma se yen nɔ mais an ye kibaruya minnu sɔrɔ u ko ko sini de cassation kan kan ka kɛ MINUSMA ani Mali gouvernement représentant minnu bɛ Kidal yen nɔ n'o ye gouverneur ye donc kan ka di o gouverneur de ma bon sisan t'a dɔn ni Mali sɔrɔdasiw bɛ se Kidal don min na n'u sera nɔ a ka ca Ala fɛ u ka taa u bɛ don kan in de kɔnɔ. Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔna bɛ cogoya di bi an bɛ nin wagati min na? Kidal dugu kɔnɔna yɛrɛ la an bɛ ka fɛn mun ye kosɛbɛ o ye k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka bɔ Kidal yɛrɛ dugu kɔnɔna na donc mɔgɔw bɛ ka taa a caman taara Algérie a caman fana nana Gawo fanfɛla la mais bi mobili minnu bɛ se ka na ni mɔgɔw ye fɛnɛ dɔw bɛ yen u bɛ fɛ ka bɔ dugu kɔnɔna na mais se t'u ye bi parce que carré minnu bɛ to ka mɔgɔw ta olu tɛ taa bilen wa
mobili fitinin fana tɛ se ka bɔ bilen donc an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn maa caman tɛ Kidal kɔni kɔnɔna na. Mali sardasiw nali Kidal kɔnɔna la a bɛ se ka na falen mun de la u ni marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ. CSP mɔgɔw ani Mali sardasiw a ka ca Ala fɛ Mali sardasiw nali Kidal a ka kɛ ni fanga ye parce que kɛlɛ kɔni bɛna kɛ nin na parce que mɔgɔw tɛ ka kuma ɲɔgɔnya tɛ ka fɛnw kɛ donc n'an ma kɔlɔsi kɛlɛ kɔni mɔgɔ tɛ se ka éviter quoi malheureusement o de ye kibaruya min bɛ yen. Burkina Faso ni Mali jamana y'a yira k'u y'u borno bila bɛnkan sɛbɛn na ni Rusi jamana ye yaasa ka se ka centrale nucléaire jɔ ni jamana kelen-kelenna bɛɛ kɔnɔ. Nga kalo kelen kɔ o koɲaw bɛ bolo jumɛn kan sabula kunnafoniya bɛrɛ tɛ ka di maaw ma o ko la. Yala nin projet in bɛna se ka sira sɔrɔ ka da nin jamana ninnu ka lahalaya kan wa? Kadɛ Traoré ka bɔ Wagadugu ale ka laseli don. Octobre kalo tile 13 tɛmɛnen Burkina Faso ale ni Rusilakaw ka jamana olu ye tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ min b'a yira ko sanw natara nin faragbɛra jamana bɛna nucléaire courant sɛnɛyɔrɔba dɔ le sigi Burkina Faso n'an ko centrale nucléaire. Laseli dɔ kɔnɔ min sɛmɛtiyara ka bɔ Rusilakaw ka gouvernement fɛ olu y'a yira ko nin ye sen fɔlɔ le ye min bɛ se k'a to ɲani san damadamani faso ka se ka courant sɔrɔ min bɛ dilan ni dugujukolo nafolo dɔ ye an min wele ko uranium. Burkina Faso ka jamanakuntigi yɛrɛ capitaine Ibrahim Traoré ale y'a yira ko ɲani san 2030 natara nin projet nin bɛna da kelenya yaasa ka se ka faamuyali ko ɲɛnaman kɛ ka taa centrale nucléaire sigili ko kan Burkina Faso kɔnɔ. An y'an kanbɔ Jero ni Ouedraogo ma ale min ye san ɲɔgɔnna 30 kɛ Rusilakaw ka jamana na ani n'a bɛ faamuyali ko ɲɛnaman kɛ ka taa Rusilakaw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ni jamana wɛrɛ ye an min wele ko relation internationale. Ale ko ɲani centrale nucléaire ka se ka sigi o ye ko fɛɛrɛ caman le matarafara. Il y a des préalables à satisfaire. Ko caman bɛ ka kɛ yanni ka se a ma a fɔlɔ ye min ye ka yɔrɔ sɔrɔ min ka surun jidara ale ni a baarakɛla k'olu fana sɔrɔ o wɛrɛ ka bɔra uranium min bɛ kɛ k'o centrale nin kɛ a bɛna nɔgɔ min bɔ olu bɛna kɛ cogo min k'o jateya minɛ a baarakɛla ninnu don a da ka dɔgɔ Burkina Faso fana kɔnɔ i n'a fɔ Sankara tun y'a fɔ cogo min na fɛn o fɛn bɛ na adamaden hakili la a kɛ se bɛ adamaden ye fana Burkina Faso ka énergie nucléaire yɛrɛ nɛgɛ ko tɛ réalisable par l'homme donc ce n'est pas une utopie pour le Burkina. Siya ko fɔlɔ tɛ nin ye ni Burkina Faso bɛ ŋaniya tara k'a fɔ ko ale bɛ fɛ ka courant dilan ni centrale nucléaire ye. Bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ tun bɛ Burkina Faso ale ni Amérique jamana cɛ ka taa u ka kunbɛnbɛn dɔ la min tɔgɔ tun ko Millennium Challenge et compte. Issa Sigire ale da tun bɛ nin projet nin ka kumaɲɔgɔnyaw sanfɛla ra. An k'ale fana lamɛn. En août 2020, le gouvernement burkinabé et le MCA avaient signé un accord Utikalo san 2000 ale ni mugan Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw ni MCA kun ye bɛnkan sɛbɛn dɔ fɔ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna na a wari musaka yɛrɛ kun bɛ taa $1 wari miliyɔn 494 de ma nin wari in kun b'a to Burkina Faso kun bɛ se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta kuranko fan fɛ ani ka kalanw kɛ cogo min na centrale nucléaire u bɛ se ka sigi Burkina cogo min na nka san 2 tɛmɛnen na coup d'état 2 in nana kɛ sababu ye ne ka dankari kɛ nin bɛnkan sɛbɛn ninnu na. Nucléaire. 2 coups d'État ont suspendu tout cet accord-là qui devrait permettre de financer le secteur de l'énergie au Burkina Faso. Yasa ka se ka faamuyali ko ɲanama yɛrɛ kɛ ka taa Burkina Faso ale ni Russie ka tɛgɛdi ɲɔgɔnma na ka taa centrale nucléaire jɔ ko kan an y'an senfa ka se minisiriso min bɛ kurankow kunna ani cɛkɛda min bɛ kuran tilan jamana cɛ o min wele ko Sonabɛli nka olu si ma sɔn ka jaabi di an ka ɲininkaliw ra o bɛɛ n'a ta anw bɛ se ka min fɔ ka taa faso yɛrɛ ka kuran dilanni na ka di jamanadenw ma a yera ko san 2020 laban na kɛmɛ sarala fasolakanden 22 ni tɔrɔmɔ 5 olu le tun ni kuran yelen ye olugu cɛma o kɛmɛ sara kelen na a yera ko 67 ni tɔrɔmɔ 4 olu bɛ dugubaw kɔnɔ minnu ye maa 5 ni tɔrɔmɔ 3 olugu bɛ togodaw la centrale nucléaire min jɔko b'a sen kan o bɛna se ka nin ko nin bɛɛ ɲɛnabɔ wa an t'a si dɔn nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Senegali jamana na cɛmanin dɔ siga tun kɛlen don a la ko gɔrijigɛnin don a salen kɔfɛ sifinakaw kɔni ye a su jeni Kaolack dugu kɔnɔna na Senegali cɛmancɛ yan fan na o la min ye diinɛ ɲɛmaw adamadenw ka josariya lafasabagaw olu kɔni ye jalaki bin ni sifinaka ninnu kan k'a sababu kɛ u ka nin kɛwale jugu ye Kaolack o procureur kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ nama jara ka ɲɛfɔli don an ka lasigiden ka bɔ Dakar an ka lamɛn. Nin kɛwalejugu min kɛra sifinw fɛ Kaolack Senegali cɛmancɛ yan fan na Léona Niasseri kin kɔnɔ a ye mɔgɔ caman dabali ban
sibiri tɛmɛnɛ in de nin kamalen in bannen kɔfɛ n'a su donna ka ban kaburu dɔn na sifinw taara ka su in labɔ ka jɛni kɛrɛbɛtɛ a jirala k'a be komi kamalen min su jɛnina ko gɔrijigɛnin don dɔw y'a jira ko yan ni kamalen in ka sa a yɛrɛ tun ta ka gɔrijigɛna in dɔgɔ mɔgɔw la a banna juma tɛmɛnɛ a bamuso tun b'a fɛ a su donni ka kɛ tuba dugu de la diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ wele murid u ka dugu la nka k'u fana tun y'a mɛn ko kamalen ye gɔrijigɛnin de o la u fana ma sɔn a su donni ka kɛ tuba u n'a seginna ka taa kawula kɛ ka su donni kɛ dɔgɔdɔgɔnin na lewuna ɲasɛni kaburu dɔn na kamalen in su jɛnnen kɔfɛ a bamuso kirinna ka bin a bɔlen a yɛrɛ kalama waati min a somɔgɔw y'a ta ka dɔgɔ yɔrɔ dɔ la walasa sifinw kana kojugu ka a fana la o la diinɛ ɲɛmɔgɔw baɲumankɛtɔnw ani senegali jamanadenw ka lafasalitɔnw ye nin kɛwalejugu in kɔn senegali jamana kɔnɔ kawulak procurɛri sɛbɛn kɔnɔ kunnafonidisow la y'a jira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa k'a dɔn minnu sen bɛ nin kamalen jɛnnin na k'u bɛɛ mina k'u ɲangi senegali sariya sen 193 n'o ye article 193 du code pénal ye y'a jira ko ni mɔgɔ min ye suw labɔ k'a sɔrɔ sariya ka yamaruyali tɛ a ɲangili b'a damina kalo 2 fo san 1 kaso de la ani alimandi fana min bɛ da i kan o b'a damina 10,000 fo 60,000 sefa wari de la nin ta siɲɛ fɔlɔ ye gɔrijigɛni suw donnen kɔfɛ kaburu dɔn na ka labɔ senegali san 2008 la ginginɛw dugu la kawulak mara la gɔrijigɛni salen kɔfɛ sifuw y'a suw labɔ kaburu dɔn na ka taa ka fili nama jara dakar VOA Bambara. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. bi an bena kunnafoniya di aw ma an ka taabolo kɔrɔw an'an ka ladalafɛn kɔrɔw yani silamɛya ni kerecɛnya yɛrɛ ka waleya maaw fɛ o siratigɛ la Modibo Keita ale wulila ka se professeur Ibrahima Tunkara ma ɲininikɛla don an ka kokɔrɔw kan hakili jagabɔ karamɔgɔ fɛnɛ don Bamako an ka jɛk'u lamɛn. Professeur Ibrahim Tunkara i ka ɲinini bonyana kosɛbɛ an ka fɔlɔ taabolow kan an bɛ fɛ k'a dɔn an fɛ farafinna yan diinɛ dɔw tun bɛ an bolo wa yani maaw ka tubi. An fɛ caman tɛ yan jamana dɔw ta ka lakodɔnni yɛrɛ fanga yɛrɛ fɛ o ka ca ni tan ni kɔ ye nka o n'a ta bɛɛ dɔ kɔni tun b'anw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yan o tun y'anw ka kɔrɔlen ye diinɛ kɔrɔlen an dan bɛ min na an ka danaya fɛn kɔrɔ. Walasa u ka laɲiniw ka sabati u tun bɛ ɲinini kɛ cogoya di ani sira jumɛnw fɛ. An tun bɛ ɲinini kɛ fɛn min bolo o fɛn in tɔgɔ tun ye bamanankan na ko mari ka dɔw b'a fɔ anba sinafɔw ni miyankaw olu b'a fɔ tile siya wɛrɛw bɛ yen olu b'a fɔ u t'a fɔ cogo la i n'a fɔ n'i taara farajɛw fɛ yen dɔw b'a fɔ God dɔw b'a fɔ Dieu n'i taara arabu fɛ yen dɔw b'a fɔ ala tɔgɔ dɔrɔn de tɛ kelen a bɛɛ tun ye fɛn kelen ye an tun bɛ ɲinini kɛ o fɛn kelen de bolo nka ka tɛmɛ a bolofɛn baw fɛ n'o ye jiw ni kɔw ni kuluw ani jiribaw an bɛ jiri ɲinini kɛ olu fɛ an mago de kama adamadenya bɛ basigi cogo min na. Walasa o taabolo kɔrɔ minnu tun bɛ an ka maakɔrɔw bolo lawale kɔnɔna na yala olu bɛ sen na hali bi wa. A diinɛ ninnu hali n'u bɛ yen u b'u tɔgɔ kɔrɔ bolo ka d'a kan minnu nana diinɛ kura minnu nana n'o ye silamɛyaw ni kerecɛnyaw ye ani bolofara wɛrɛw olu nana ka na nin ko ninnu lagosi an bolo k'o bɔ an bolo hali ni dɔw y'a essayer ka a mara a caman bɛ a tɛ a yɛrɛ yɛrɛ ye bilen. Ka kɛ ni diinɛw nali ye an fɛ farafinna yala u ni an ka taabolo kɔrɔ ninnu u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ laɲini kelenw na wa. Diinɛ kura ninnu yɛrɛ sigilen don min kan ala yɛrɛ ye min fɔ o ye adamadenya dilanni de ye a bɛ fɛn o fɛn min fɔ ale niyɔrɔ t'a la ni fɛn o fɛn kɛ i tɛna ala sɔrɔ a la a kunna a dabɔra anw de ka lafiya kama a diinɛ in bɛɛ bɛ ten anw fana ta in tun ye o kelen ye adamadenya bɛ dilan cogo min na ka ɲɛ an bɛ se ka an ka diɲɛ labɔ kɛ ka sa lafiya la o de a bɛɛ nana o de kama n'a bɔra o kɔnɔ o tuma na o ye ko wɛrɛ de ye o tɛ diinɛ ninnu si ye. An bɛ waati min na i ko bi diinɛw cayara ɲɔgɔn kan kosɛbɛ an fɛ farafinna yan i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman donna hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ e yɛrɛ bolo mun de bɛ na ni o gɛlɛya in ye diinɛ ko la. Adamadenya ni ala ko tɛ sɔn kunfɛ kuma a tɛ sɔn kodɔnbaliya ma o tuma na fɛn o fɛn n'a ma faamu tiɲɛnen de don n'o tɛ min kɔni fɔra a fɔra e bɛ min bato e k'o bato ne t'o bato ne fana min bato i t'o bato o tuma n'i ka bato fɛn ne ni ka bato fɛn ni ala yɛrɛ y'o fɔ ka ban o kɔrɔ ye ko bɛɛ ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn to yen k'a kiiri tigɛ b'a ye ale de ni dɔ nana k'a bɛna kiiri tigɛ ala kɔni pilasi la ko ka ala defansi ta o tigi yɛrɛ ma ala yɛrɛ ka fanga yɛrɛ dɔn o ma ala ka se dɔn o ye faamubaliya ye o ye dɔnbaliya ye o de dekun bɛ an dala bi.
walasa e yɛrɛ bolo professeur Tunkara fɔlɔ ani sisan taabolo n'i y'u ta k'u lajɛ ni maa min tun ye sariya sɔsɔ walima ni maa min tun ye ɲangiliko kɛ o ɲangiliw bɛ boli cogoya jumɛn na fɔlɔ taabolo la ani sisan taabolo la. An ka taabolo kɔrɔ in n'o tun y'an ka diinɛ ye o kun sigilen don bagabagaliw ni fɛn caman kan nka ka marifako t'a la sariya gɛɲɛ t'a la bɔgɔli t'a la n'i y'a kɛ min bɛ bɔ a la e b'a ye maa wɛrɛ b'a ye nin kɛra ka sɔrɔ maa si ma se e ma o tun bɛ adamadenw siran o de la anw sera k'an ka adamadenya dilan n'a ye ka mɔgɔya ko bɛɛ kɛ n'a ye tanaw adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sigi tana bɛɛ kun donnen don ba la n'a ye o de la a ye mago ɲɛ nka sisan ta ninnu olu b'a fɔ ko ala b'a kɛ tan nka an bɛ mɔgɔ de ye o b'i bugɔ mɔgɔ de bɛ marifa ta ka ci la mɔgɔ de bɛ bese ci la. N'i ka o kuma ta k'a lajɛ ka a sanga sisan na i b'a ye k'a fɔ kow yɛlɛmana kosɛbɛ k'a sababu kɛ an bɛ waati min na i ko bi diinɛ ɲɛfɔbaw yɛrɛ ti ɲan faamuya kow la mun de bɛ na ni o ye. I komi sɔrɔ ko de donna a la ani jɔyɔrɔ ko bonya bɛ sɔrɔ a la k'i kɛ masa ye sɔrɔ b'a la i bɛ fɛn sɔrɔ diɲɛ nata olu yɛrɛ nana ka na ala ko yɛrɛ bɔ yen ka diinɛ yɛrɛ nana ni hakilina min ye ka adamadenw don ɲɔgɔn na ka adamadenw kɛ ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gese ye k'o bɔ yen ka na ni n yɛrɛ ta ye a kɛra taɲini ye o kumana o tɛ taa mankan kɔ o tɛ taa kuma caman kɔ o tɛ taa kɛlɛ kɔ. An bɛ don min na i ko bi diinɛ faamuялibaliya o kɛn bɛ sababu ye ka maa caman bila fili la ɲɔgɔn ka diinɛw lagosili la e yɛrɛ bolo walasa ka se k'o ban fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ o la. Fɛɛrɛ wɛrɛ t'o la o ala y'a fɔ cogo min na an ka kɛ ten i komi diinɛ si tɛ yen a ma fɔ ko ala kumana minnu fɛ kira cira minnu ma i komi kira ma ci anw ma kɛlɛ kɛ mɛ kira cira minnu ma ni a fɔr'u ɲɛna yɛrɛ ko i ni maa o maa bɛ fɛn kelen bato i n'o tɛ se ɲɔgɔn ma tiɲɛ yahudiya silamɛ ninnu a bɛɛ bɛ ka ala kelen bato olu de nana ala ko in fɔ anw ye yan nɔ u ta yen mɛ olu yɛrɛ ma se ka bɛn ala o kumana a tɛ ka kɛ ala ta ye wala kelen ko e k'i ta bato ne fana kan ta bato lahara k'ale de n'a ko bɛɛ banna waati min na ni nin bɛɛ kun cɛra kɛcogo b'ale yɛrɛ bolo. Kumakan laban ka di lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma. O ye aw yɛrɛ foli di parce que aw bɛ taa ni taasira minnu ye n'a fɔra a fɔcogo yɛrɛ la ala farala an kan ni mɔgɔw y'a ɲini k'a dɔn a bɛna ye k'a fɔ kɛlɛ in bɛ ban. Ibrahim Tunkara an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ ɲɛna aw kan bɛɛ ni ɲɔgɔnna kɛnɛ wɛrɛ. An bɛ to ni Modibo Keyita ye halisa ka kuma an ka kokɔrɔw kan. A ye kuma di dutigiw ni jelikuntigi dɔw ma sabula fɔlɔ an bɛnbaw tile la denbaya bɛɛ tun bɛ jɛ ka kɛ du kelen kɔnɔ. Bɛɛ bolo tun bɛ don dumuni fiɲɛ kelen kɔnɔ farafarali tun tɛ yen sinamusoden kɔrɔkɛden kɔrɔmusoden danfara tun tɛ kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ nka bi yɛlɛma donna kow la ka da diɲɛ n'a taabolo kan o kɔlɔlɔw bɛ se ka kɛ mun ye yɛlɛmaw ka kan ka don ni waleya ninnu na ko kura ye cogo di o kama Modibo Keyita ale ye kuma di an ka maakɔrɔ dɔw ma an ka jɛ k'u lamɛn. An fɛ farafinna an ka maakɔrɔw tun ye duba o matarafa kosɛbɛ walasa denmisɛnw bɛ se ka lamɔ ɲɔgɔn kan cogoya min na o bɛ se ka an ka kɔkɔrɔw dɔn ni ka bilasirali caman sɔrɔ cogoya min na an ka tabiyaw kan nka an bɛ don min na i ko bi duba caman tununna k'a sababu kɛ du fitinin sigi ye du yɛrɛ ye mun ye walasa ka se k'o dɔn Sheikh Amala Kone a bɛ ɲɛfɔli kan ye. Cɛ n'a muso a n'a balimaw u n'u denw n'u bɛɛ lajɛlen bɛ so kelen kɔnɔ n'olu jɛra ka layidu di ɲɔgɔn ma ka so dunya k'a kɛ gundo ye mɔgɔ ka n'i to bɔlɔn na min bɛ so kɔnɔ k'o kibaruya dɔn a bɛ fɔ o de ma ko du k'a dunya dakurunya kelen walasa a ka faamu du ye gundo de ka sɔrɔ n'a kɛ gundo ye kɛnɛmamaw ma bamanankan na a bɛ fɔ o de ma ko k'a dunya du bɔr'o de kɔnɔ. Duba ale ni du fitinin danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ɲɛfɔli kan ye o fana kan. Duba ye du ye du min ni dutigi a n'a ka denbaya ka fara dɔgɔkɛw n'u ka denbayaw kan ka se a denw n'u ka denbayaw ma n'u bɛɛ lajɛlen bɛ du kelen kɔnɔ. Nka du fitinin o ye du ye du min ni dutigi a n'a ka denbaya n'olu dɔrɔn de bɛ o du kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko du fitinin. Duba sigi bɛ bɛn de kofɔ o kama Tata Fofana ale hakilina ye duba sigi. Duba sigi a ka di duba sigi jara ko yɔrɔ min na ka daminɛ e yɛrɛ mɔcogo e yɛrɛ mana i mɔcogo la duba kɔnɔ i b'a fɔ den ka mɔ o cogo kelen de la o ko duba de bɛ ni o ko système ninnu ye famille bɛ ɲɔgɔn kan denmisɛnw bɛ ɲɔgɔn bolo hakilina ye kelen ye o bɛ ɲɔgɔn bolo o cogo la o ka ɲi
mais fɔlɔ la mɔgɔ kelen bɛɛ de bɛ duba kuma bɛɛ kɛ mɔgɔ kelen bɛɛ i ni muso kɛlɛlaw i ni den kɛlɛlaw i bɛ kɔ wɛrɛ kɛ a bɛɛ mɔgɔ kelen bɛɛ de a kɛra kɔrɔbaya la a kɛra denmisɛnnin o de bɛ duba géré. An bɛ waati min na ko bi maanifinw taabolo de kɛn bɛ ka gɛlɛya don duba kɔnɔ sigi la. Tata fo fana bɛ ɲɛfɔli k'an ye o fana kan. Sisan sera diɲɛ laban yɔrɔ min na sisan a b'an bɛɛ la an bɛɛ ka hakɛtɔ bon n bɛ muso sɛgɛrɛ a la ne ni muso bɛ famiba kɔnɔ ni mɔgɔ magara ne den na muso bɛ wuli ka mankan wuli ne nana n t'a ɲɛɲini n bɛ fara muso kan k'o kɛlɛ kɛ donc n kɔrɔkɛ bɛ fara muso kan ka ne muso kɛlɛ ka ne kɛlɛ donc o de ye duba ko goya o yɔrɔnin de ye duba ko goya. Maa caman bolo du fitinin bɛ sɔrɔ dubaw cili de la. O kama maa min mana kɛ sababu ye ka bɔ duba la ka taa sigi du fitinin na o bɛ gɛlɛya sɔrɔ i ka sigida kɔnɔna na. Sheikh Amala Kone ale bi o yɔrɔ walawala. Ni min ka du fitinin ko kɛra bɛn ni kelenya kɔnɔ n'an ɲɛmɔgɔw ka bilasirali ye foyi t'o du fitinin ma ni yiriwa tɛ nka ni min ta kɛra bɛnbaliya kɔnɔ dun hali o tigi ka miiri la n'a lafiyalen don camanba de bɔra fanga na o bɛnbaliya o kɛra kun caman ye ka hali furu siraw datugu ka sɔrɔ sira dɔw nagasi hali yiriwa bolo kɔnɔ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ka lamɔw tiɲɛ ka daw nin bɔ hali yɛrɛ wolo kuma na. Ka da nin bɛɛ lajɛlen kan dɔw y'a fusaya ka bɔ dubaw kɔnɔ ka taa sigi u dan na walasa o bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ta ye cogoya min na. Abdoulaye Kone ale b'o la. Bon ne bɛ du fitinin préféré ni duba ye parce que n'i y'a ta k'a lajɛ anw fɛ yan mankan caman bɛ yen duw kɔnɔ bɛnbaliya caman bɛ du kɔnɔ a sababu bɛ kɛ duba kɔnɔna de ye. Ni bɛɛ bɛ damata du la moi je pense que c'est mieux parce que o b'a to a tɛna ɲɔgɔn se ɲɔgɔn ma. Duba caman kɔnɔ bi bɛɛ ni muso bɛɛ ni den muso yɛrɛ dama waati dɔ la o tɛ bɛn n'olu ma bɛn ni a b'a faamuya dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye ka aw cɛw bila ɲɔgɔn na denw n'u ma bɛn n'an m'a faamuya dɔrɔn o bɛ kɛ sababu ye ka aw bila ɲɔgɔn na denmansaw bila ɲɔgɔn na donc o bɛ na ni bɛnbaliya ye walasa k'an kisi o bɛnbaliya ma moi je préfère que bɛɛ ka ɲi i fɛ yen. An bɛ don min na ko bi walasa bɛn ni kɛlɛya ka sabati an ka duw kɔnɔna na fo dudenw dutigiw bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ don du kɔnɔ ni o kɛra a bɛ kɛ sababu ye ka sigi diya du kɔnɔ fo ka taa se sigidaw a ka diya jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma. Sheikh Amala Kone a bɛ welekan kɛ ka ɲɛsin dutigiw bɛɛ lajɛlen ma. Weledakan min bɛ ne bolo komi maa kelen tɛ se ka kɛ du ye nka a bɛ se ka kalifa cɛ dɔ la i n'a fɔ a bɛ se ka kalifa muso dɔ la donc o la dudenw ka kɛ baarakɛlaw ye k'u ɲɛmɔgɔw bonya ɲɛmɔgɔw ka kɛ ladiri ye u ka dudenw bilasira k'u kala du tabiya la k'u tilen ka bɛɛ mara i maracogo la. Ka dɔn k'a fɔ ni bɛn sabatira an ka dubaw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka sigidaw diya wa bɛn bɛ sabati jamana yɛrɛ fana kɔnɔna na. Siaka Traoré kuma b'i bolo farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw. Senatolanta bunagun kan farafina Coupe d'Afrique des Nations farafina cɛ kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔndanba CAN ko don o san wɛrɛ 2024 ta bɛ tan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen k'a daminɛ janvier kalo tile 13 ka taa kuncɛ février kalo tile 11 Mali ka kulu n'o ye groupe E ye o dagayɔrɔ bɛna kɛ Korogokaw fɛ yen o ye Côte d'Ivoire dugu dɔ ye labɛnniw bɛ sen na Mali senatɔlɔntan forobatɔn senkɔrɔmadodo tɔn UNASAM ɲɛmaa dankan Cheikhne Demba ka fɔ la walasa Mali ka se sɔrɔ faden kɛnɛ kan. Korogo baara a kɛlen don ka ban parce que an ka mɔgɔw bɛ baara la terrain kan. Korogo baara an bɛɛ de bɛ fɛ ka don terrain kɔnɔ ka kɛ fankelen ka tɛgɛrɛ fɔ ka dɔnkili da Ala k'an kisi hali ni ballon tiɲɛna joueur bolo an kana nɛnni kɛ violence tɛ foyi ɲɛ mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ surtout Mali bɛ ka bɔ gɛlɛya de kɔnɔ mais profiter vraiment ka fɔ supporteriw ye Korogokaw ye k'an bɛ sira la. A n'u ye ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye. Mɔgɔw bɛ baara la parce que anw représentelen bɛ Côte d'Ivoire hali conseil na malien den dɔ bɛ Sidibe de don Zumana Sidibe mais minɛn sa 2 millions et quelque k'a di UNASAM ma Côte d'Ivoire a sigilen bɛ Abidjan n'an bɛ taa dugu min na UNASAM b'o dugu bɛɛ la ka ban o jɔyɔrɔ ka bɔ mɔgɔw la ka mɔgɔw guider k'a fɔ mɔgɔw ye nin de ye dɔn heure ye k'a fɔ mɔgɔw ye nin de ye dɔn wagati ye ballon bɛ taa nin cadre de kɔnɔ n'Ala sɔnna an b'o baara la. Minnu bɛ Côte d'Ivoire ani minnu bɛ yan aw b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan walasa mɔgɔw k'a dɔn ko Mali bɛ yen. O ye ka hymne national santé ka fair play santé dans les fair play. Surtout Côte d'Ivoire ye dugu mun ye malien de ka ca ye. Kan ni Mali ni Côte d'Ivoire bɛnna hali deuxième tour in na a ma nɔgɔ ko ma. A bɛ kɛ fair play. A bɛna i nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka ɲɔgɔndan in makɔnɔ ɲɔgɔn kunbɛ ba in makɔnɔ n'o ye CAN ye a bɛna Mali yɛrɛ bolo Mali bɛna se ka koba kɛnɛ. Mali bɛ koba kɛ mais profiter k'a fɔ Sékou Chelle ye an ka joueur minnu bɛ yen n'u ma na tel que Alassane Pléa ninnu ani Moussa Dembélé ninnu a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka na o kɔrɔ tɛ
ko minnu b'an bolo k'an tigɛlen b'u la dɛ mais coupe d'Afrique ye fɛn min a ka gɛlɛn c'est ballontan mun don comportement kelen-kelen na f'i ka joueur 2-3 sɔrɔ n b'a ɲini état fana fɛ an ka nin équipe in soutenir k'u encourager donc ne dalen bɛ n ka équipe la Ala ka Mali gagne. An ka baara bɛ to sira walasa ka mɔgɔw mobiliser ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. K'a fɔ supporteriw ye an ka dan ka jamana na Ala ka Mali gagne an bɛ gagne. Mali ka kulu n'o ye groupe E ye ka fara Mali kan Afrique du Sud, Tunisie ani Namibie. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala selido. Bataki minnu cila maliden dɔw fɛ olu de filɛ ninnu ye an ka jɛ k'u lamɛn. aw ni ɲanguma Deba Bambara cɛ ani muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba ne tɔgɔ ye Fakana Kamara ka bɔ Mali la région de Kita ne bɛ min fɔ farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ni farafinna jamanadenw ye a y'aw hakili to a ka jamana la fɔ k'a damatɛmɛ ka sababu kɛ n'i ye jateminɛ bi farafinna surtout an yɛrɛ ka jamana saba min kɛn bɛ k'u bolo fara ɲɔgɔn kan n'o ye Burukina ni Mali ni Niger ye Faransi sigilen don k'a ɲɛ jɔ i n'a fɔ ni n'i ye ɲɔkisɛ sɛri dugu ma o n'o sigilen bɛ jiribolo la a b'a fɛ ka ɲɔkisɛ in kunu nka a ɲɔkisɛ min cɔkinin se t'a ye a sababu kɛ mɔgɔw b'a kɛrɛfɛ n bɛ min fɔ farafindenw ye n bɛ min fɔ an ka farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ye n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma Faransi sigilen don k'i ɲɛ jɔ an ka jamanaw la sɔrɔ cogo t'a la nka a kɔni a bɛ fɛɛrɛ cogo bɛɛ lajɛlen kan a sigilen don jiribolo la a bɛ k'an suyi dɛ an ɲinɛna dɔɔnin dɔrɔn a bɛ kɛwale jugu dɔ ɲɛsin an ka jamanaw ma ne bɛ min fɔ Deba Bambara lamɛnbaga cɛ ni muso ye an ka hakili to an ka jamanaw la kosɛbɛ an ka hakili to an ka jamanaw la surtout nin wagati in yɛrɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu VOA Afrique. Nga foli baw bɛɛ lajɛlen ye ne tɔgɔ ye Ismail ne jamu ye Tunkara ne bɛ Bamako Daravilla ne kɔni ka faamu ye min ye diɲɛlatigɛ la ani Mali ko la an ka sɔrɔsiw an bɛ dugawu k'u ye fɔlɔ Ala ka ɲɛtaa d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala k'u kisi juguw tɔɔrɔ ma an ka sɔrɔsiw u bɛ fɛn o fɛn kɛ an ni mɔgɔ si tɛ se ka kuma n da sɔrɔsiw ma se Kidali k'an ka jamana bɛɛ minɛ ka kan bolo o tuma maa min kuma bɛ maa min fɛ i bɛ se ka n'a fɔ anw ye an bɛ e ni bɛ se ka kuma mais ni heure in na an ni mɔgɔ si tɛ se ka kuma fo mission ka ban an ka jamana kɔnɔ u bɛɛ ka t'u ka so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. VOA Bambara Ibrahim Jakte sigiro ben me Kalabankuruma me bo kotuma commune la Kita Circle la donc ngapi haklina nyeshine me transition fanga ka tabuluma an haklina min bena ka nyeshin uma ote dore asim ka takabulu ni vraiment ni takabulu ni kadi ne kusebe ma shete kusebe parce que Maliga yɛrɛ ta kanabla c'est-à-dire ka bɔ jugu sagoya la ka k'i yɛrɛ ta ye o sira de don donc an b'an dɛmɛ an seko la o sira in kan donc a kɔni ka di ne ye Asim bɛ se ka kɛ candidat ye cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a dɛmɛ an bɛ se ka sira tilenni ɲuman sɔrɔ cogo min na o ye ne ka hakilina ye mais défaut minnu bɛ yen nɔ fana n b'o fana fɔ parce que a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ a ka fanga in kɔnɔna la olu bɛ fɛ fana ka tɔgɔ tiɲɛ ɲini ka se a ma n'o ye minaliba ninnu ye donc a kɔni ka di ne ye tiɲɛ yɛrɛ la minaliba ninnu a ka jateminɛ kosɛbɛ voilà n m'a fɔ a bɛɛ tɛ minali ko ye mais minali ko ka jateminɛ parce que à chaque fois i ye mɔgɔ dɔ minɛ i ye jugu dɔ créer ka bila i yɛrɛ la. aw minnu bɛ k'an lamɛn nin waati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'an ka nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛ fɛ k'u haminankow fɔ an ka tabali kɛnɛ kɔnɔ o bɛ tali kɛ 01 24 30 47 16 nka yanni aw ka cikanw to aw bɛ kɔn k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔ fɔ ka sɔrɔ k'aw ka haminankow tugu o la musolakaw a y'an wele ka caya.
an balimaw ni ne bena dan sigi bi tabale kunnafoniyaw la minnu laseli kɛla ne yɛrɛ fɛ Mariam Kuyate ka bɔ VOA soba kɔnɔ Bamako maa min boro bɛ nɛgɛ karafew la o ye Daji Balawo ye ka bɔ Ameriki jamana na ni Ala ma baasi kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn na sɔrɔ sɔgɔma nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛlen ni sanga 30 ye an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye nka aw kana ɲina an ka nɛgɛjuru sira o labilalen don maliden bɛɛ ye aw mana kɛ Mali fan o fan o bɛ tali kɛ 001 20 24 30 47 16 yaasa aw ka se ka aw ka haminako ɲɛfɔ an ye aw ni ce aw ka lamɛnni la a y'aw sɔgɔlen to an ka fiɲɛ tulukala kan 102.0 sabula kunnafoni jɛlen sinzɛn ko ɲuman o bɛ sɔrɔ VOA Bambara tulukala kan a k'an bɛɛ sigi